Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bonsoir à tous, aujourd'hui mercredi 12 avril 2023, bienvenue sur ces flashs d'informations sur Malikouna Foli Show. Les membres du Conseil national de transition étaient réunis le mardi au Centre international de conférence de Bamako pour la première séance plénière de la session ordinaire d'avril 2023. La médiation internationale dans l'Algérie est chefée de file à présenter aux parties maliennes signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation issue du processus de propositions concrètes visant à relancer la mise en œuvre de l'accord, a indiqué le dimanche dans un communiqué de la médiation. C'est parti pour la remise de la carte nationale d'identité biométrique sécurisée sur l'ensemble du territoire national ainsi que les représentations diplomatiques et consulaires de notre pays. Les autorités allemandes ont donné 48 heures à l'ambassadrice du Tchad pour quitter le pays. Berlin a ainsi réagi à l'expulsion de son ambassadeur au Tchad. Le footballeur tunisien Nisa Issanous a subi des brûlures au second degré après avoir décidé de mettre les faits à sa propre personne, indique l'hebdomadaire Réalité. Selon les médias locaux, les faits se sont produits le 10 avril devant un poste de police de Afous dans le centre de la Tunisie. L'armée burkinabé a neutralisé dans la nuit du 10 au 11 avril dans la localité Bouzimbago Nord plusieurs terroristes après l'attaque d'une position de volontaires de défense pour la patrie, rapporte l'agence d'information du Burkina. Et enfin, nous partons au nord du pays. La ville de Ménaka est encerclée par l'État islamique au Grand Sahara, affirmé des populations locales. Cette occupation de tous les cercles de la région de Ménaka inquiète beaucoup les populations. Selon les sources coordantes, des centaines de personnes ont déjà fui leurs différents cercles. Certaines seraient à Ménaka-ville, d'autres à Assongo, Gao, Kidal ou encore en Algérie ou au Niger. À l'intention des annonceurs, la direction commerciale de Malikouna Foli ouvre son espace pour vous. À toutes celles et tous ceux qui désirent faire connaître son produit ou couvrir son activité peuvent nous contacter au numéro suivant 76 65 63 90. Fidèles abonnés de Malikouna Foli Show, c'était l'information du jour et à demain, Inch'Allah.